Malikono ani maliko ka fo ka waliman don ka beni bintene don autoclé clem woni wulovla samba flani mu woni nduru do Sherifa TV kanu bawo kengene ma jëm kan so ma dono 10h 11h ate fo amunu ngo ka fo ka waliman don ka fo deliko o blaka gele do ngene gagné o dey ansi kunye jëm kan kan kokoro la ko eti Samaira kono bayiti la bash fobe do fraje gele jogodi Samaira agara windi ga jon chesri dai kodi ko sebe ma don tabaku kodi fo kan farbe mugo aywa bayiti eta koy yaro na ko be kan dimi ha sina to mo fo mai ay to fo mai ay wati wonna spar gara jak say bebu kodi Samaira bash fobe alhamdulillah ifo ala me ba jak ni bela jini fo in sanga ko na fen sigile no gwajabaran so mandi korani udi Sherifa TV ama fa ngu bismillah ni ugwajem kan mandi so ma duno ali dabotoy jem kam du bokayira ulula ka dam nentene na katabla alamsala ne kanya tan katabla kanya tan an kilina aya bismillah lala gweti ami fuki wali ma jarani ni wati mo no ko sibe ko sebe anyire fa nge ma e choro bay yalo la ange me ga yebla anga jeune premier de mo ko sebe ani mi na je ka jim ganga nyon fe da shen fulo yi jim kan ko nan ami dili ka jim kan ke ibla bismillah ko sebe la gweti senanga do jim kan ko o bebe Samaira aywa Samaira ya fa chugumina ma wuli ni mambulu kenan kono bi ma mi do fana mbado na fa Sherifa TV jabarani santé ma dugulinte keren yala so ma dunu jamukana bar don ta menuna ana masala ke babu do kaya istratike fe ami profo daire ma o akasinga fuli di kanu ma ani kasika bismillah di kanu ma yana nga dunyi ni alko nan aywa isufu jane na ko university la de ma ka ke rasula aywa ni Sherifa TV jabarani santé kukura keren yala so ma dunu jamukandu aka kan iga fuli di kanu ma yana nga du jamukanko ala sona ama fo rabbi assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaykum salam ka fuli ani wala ni mandon an barakadan tan la si an la me baga na fle baga bela jale mani sangayna ka damna karam rola siri son madan hadra na ka dimaya damne an to nyamo go bela jale na kasabe kana si tele Sherifa la barakala bema ani malian bela jale o sigoro la ni sangay kon la ami befu ala jugu manje ala gatli heradi amina ya bono bunya kama sallallahu alaihi wasallam wa sallim jani wa idagana akosabe ola ne president bismani zara yake to zara ana president zara aywa problem la so wala fodi de mi o be mi so wala kasara ka te dawo ana to zara ke ga isi jani bismani so to ga dimla ko na la sala kasara amona e ga ni dey abe min wuli tasuma kawa mon père Mali bébé ni lele bala ni ni infusé ka ji kala ka ke teka unele tiens mon père ni me ali mbo gundo dima te zara mon père am bébé ko kele na sare ni akuma bay e ni do na surprise kilo ni do bien mangani sisan kɔni ye cogo jara te zara tew ka te de a bi san bi saba bɔ ni cɛ wɛrɛ bɛ nin den u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin goroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han mɛ min bɛ yen i hakili to a la a bilenma o a jɛma o nin den ye tiɲɛ ye cɛw ka te sonsan bɔlen bɛ fali fɛ nka den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ te zara ye ma kelen ka danga mɛna diɲɛ e ala farafidenu jɛra ka duwa kɛ te zara ye ma kelen ka danga mɛna mudun tiɲɛ ye ala
Lala Kuyate. Samaira. Ninde ya enquête ka fuguru bo dabadala. Kosebe. Président bismillah. O ka ben Samaira. La mayere be min vuyi akama fini. Yado. Baka bene bede. Algom doni me président nga mobili kono. Samaira. Président kana fini mi ga mara chugo mi. Ka fara président era lafiya chugo ka. O ba era ka fugu doni me président mune. No ta mo nyini wala matulu la ya. Nyo de nani ndo kasi mobili kono. Ni frenda ku. Ama no de a fitri jigi. Ama te nyala o. Wala gati. Ali biya meto jim kan kono. Kosebe. Clip du jour. Ame atoma yere fara ke rajaza. Yado. Yusuf tapu kondo. Samaira ko mali yenye jibo. Ani jibo. Yado. Ani jibo de. Aiwa ma jigi ya ka yenye jibo. Awa mnache. Kodi. Na la sona. Awo ko ni odunu ngolo bato e. Na blato ta afara todo. Oni aya to ni la to ma jantu. Na la sona. Ami ta télévision fan fait. Ko sebe Yusuf tapu. Yusuf ka ba maliba. Awo. Amogo la président bismillah. Na la sona. Bashite. Sebe. Président sigile kaname. Yado. Awo kan bo fa président no. Bi kuna poni ko kala hala nyuma soro aka. Ola mi esorta Samaira. Na esorta mi metalike Rusi jamana ani Mali jamana ka buluri nyoma baraw hukum konnana. Rusi ko ni yakanu ka foku duna na taula olu ko ni pereni no ka siga demedo Mali jamana mataji ko nasrafe. Ani fen chama wero. Aho. Lala Kuyate. Ako ya fotu mu na Mali jamana fa fama nyama. Myenga ke fama na kadiye afo general d'armée Assimi Goïta. Kabene juma do temene ye aye bisimnari ke jekulu do la kabo tama dendo do. Munu mbura Rusi jamana ko na Lala Kuyate. Tama nyoku afo Dr. Alexis Ketla. Ako Lala Kuyate ako ni atagalage. Bara ngori selfe Mali jamana ministre min kabara beta kanyeshi wagane malu seni sanu afana kumekeneka. Ako bara kuyami odeye kasiga na alibi ni fulu ke nyuanye. Bara ke nyuala mi meye Mali ni Rusi jamana nyuache Lala Kuyate. Ako kafara ufana ka Lala Kuyate odeye kasiga ya mabala kibarata ka da jamana kuntiki kuloka. Kagira ka fo doni ana to Lala Kuyate ni metalike fen chamana ina fo engrais bleu ani Lala Kuyate oni onyo wa chama ko Rusi jamana ana ya mabala atiga mono bono oye kanyeshi ba malibamo ako Lala Kuyate ni bara ngoni akira barula sigi mi nusonja ani afarifonu buena ko sebe ako barula sigi temene ko fe mi metalike ya mabala okanye mabala ni obetalike mamunu ngoni nana ya mabala Rusi chwala Lala Kuyate aye korofota de ako oluni ba maliba kateria ako bila kote ako Lala Kuyate ni sira koroyi ako usira tiga la dona fara ovulika joka madama kasiga demeta kanyeshi ba malibama nazara kando de ako 160 000 à 200 000 tonnes de produits pétroliers et agricoles. Kuduni anataula jango kasiga ota kotiga monobono oye odiya mabala ba malibama demebuna kunka akola Lala Kuyate akonya fetu mani atagalage okoni olu keto e kalada dore time nimbe aninyoanche ni otebila koye akola Lala Kuyate alabana kayira kafo olu ni ba maliba chewa akola Lala Kuyate angone woro na afere yi ako usira tigela usira ntama olu balo de bege kumane kuma olu fe ako aglene yonkoni memi mfuyi Frangela fama nyama ba General d'armée Assimi Goïta abekera alika ya Mario de Kondana ubaka ufi munu nkera ya fuma bala Lala Kuyate akili foreign follow jijale Kondana Suleiman Siribi ade de ya fuma bala kala mukala shuda bajila kano black ka sangani ni fasiriye aiwa sulu ka Siribi atete meninga Samaira angon mido okay aiwa ni bara munu ka bulata ko sega dangene ma jona bashite aiwa na isor blami independent Samaira na nyuta ba ka fo mi metalike buguni mara la fata sesegu marama anga finitibu wili ka jo sabati kasika bone banfula ko ni ko churo majugu nunu kuna ani fana kasika bakan ko ni kemeworo o soro ubulu Lala Kuyate ako Mali jamana wulu masiru tabaw Lala Kuyate mimi mfuyi okone alibi obella magala magola majugu munu ngoni name odaga sige andala ako Lala Kuyate ni okalenga no kana jamana basige ne ka afirige nyami ako wulu masiru tabaw okalenga no ka fo Lala Kuyate otebe osira tigala buguni marabolo konna Lala Kuyate ka farasegu sido ani bazandoka ako ka damene yaf mabala kalo claim wani sabaka se a claim wani nanima ako la
magalama o chama kera ulmasiri tabaw fe ako angata akle mwani sawala koi ako ulmasiri tabaw jako wera kona la kuyati kumana mina okoni mbe okala magalama ola la kuyati eyaye kafo onyeshura majugu doka obala ka batika kulun konana la kuyati baron chama mnene be obulu ako onongo ni fe ulmasiri tabaw oye sambe susuli buluda ako ogera sababu la kuyati okase ndiga fya no ko wera ye ngala kuyati mimi mfuye o chama ko ne keme bilahara dugulonye ako abaro semfe ulmasiri tabaw sera ka fen chama boshi ula mandama mimi talike mishi keme woro bonyongo okungema ka mauka mijumu ndara yo ola omina ola ako la kuyati kafara oka ako kamakle jiga fo yoro ko folina do fraje timane ulmasiri tabaw kokura la kuyati o yesu suluda oka yankosebe ni ka chama bla yaf mabala sunugo okunu balila ako la kuyati kafara obela jeneka mimi talike yaf mayabala nyono o cercle ako pikapu dole kundo mero dola jiri sundo ko dala kuyate majugo do me kamimfa oni o ka barake mino ako ulmasiri tabaw o tura sani do che ka susulu buluda do madugo konana ninga uluke lahare dugulo nyi kokura kafara oka buguni mara bulo konana kuyate ako yemfana me mfuye ulmasiri majugo nunu mana mina obala kazuru nda kasika nsi tajido ni mobuluma wala sa kasika yaf mabala oka jamva jugo buluda kanyeshi omo ulmasiri tabaw de bora oni sanje onongo ni fe kana sosulita kanyeshi omo nela kuyate ninga sura kalaba kalahara musoro bile ko sire o chama kuna nela kuyate ako ningo ninkera tare ulmasiri tabaw bulu baw yoro ni okumbora oye yaf mabala majugu ninu ko susu ninga o chama bla sunugo okunu balila abla ijara aleka fasiro min solo kabo independant kono kosebe wa samaira hal sami do ka nga fini ko ala ku fanga amina ya rabbi ala ku se amina aywa ami indicateur du renouveau testament na nyota ni metalike cybercriminalité critique sula fait un bla so ko mara jona fali foli mai ay wel tawafo ni metalike anga jamana gouvernement ko tigi gale koro musa mara o ale koni mbe yin so ko mara ina kokura ya sa ka sigata aka kiru koni jabi koni mine nala kana mbla ko rofolo so manere yado ayi aywa memi voyi fe yifire to foli mandi amano lala ko yati ala kan kisama ako domi ndogo damme na kadi afo domi madogo da obi se kuma temi ndogo dara ako usiratika la bi sigi keme kantene do ima kono kosebe ako John fe odebe talike jemna gouvernement ogotiki gale korola afaka se ani amasuma mugo chama ma lala ko yati ako monsieur Moussa Mara ale kodo ako mini ayi italike parquet du pôle national spécialisé dans la lutte contre la cybercriminalité ako lala ko yati bi okanga yaf mabala akanga iferemu nakadi nyami nganga takanyishi amo lala ko yati nyefonata kanyishi omo ako ni atakalage ako anomna na kaswebo ke ko lala ko yati fencha mai lala ko yati kasangani yaf mabala ni watla baina kiditi la mo fe ako ka makli jigi ka fola la ko yati jabi mi ngoni ndo sigi keme ka kono nakadi afo Musa Mara masiro mo chama be ulu sigi me ka kono foka se ma chama bero mo ako abol ko folo meta ke Musa Mara la oko ninkera yaf mabala ya basigi konana ako lala ko yati kiditi la mo ani Musa Mara ni akasulo ndo mo nyonche ako lala ko yati osiratigala mi metalike yaf mabala bide bulo dame kabla yaf mabala ikiri bayre dili dona la ko yati mi metalike Musa Mara nyage mi nganga takanyeshi amo madama sa hake mi be ni akanga kasula walma ni akanga yaf mabala kanabla soro la ko yati abena fo urijua dame kabla bila ako la ko yati osiratigala bikoni uyentene doni ako machama sige me kakulu nyelejo la ko yati chomina kasika yaf mabala ikiri ka jabi soro kama gila dona ka fo mi metalike Musa Marala akoni mimi mfuye ko akumneme kasangani ya fambra directeur ta cabinet akan ko crédit d'état ani d'atteinte au crédit de l'état opposition à l'autorité légitime incitation au trouble à l'ordre public la la kuyate ko olu ko ni jala ko yemunu tara kabi akan ya fambra la kuyate sedu jara ale ka fasiru min salo ka bo indicateur kono kasano ka biboli haywa samaira mi do
dugawu kɛ ala ka jisuma kɛ k'u fura ye amina n'a ye indicateur bila an bɛ nouvelle horizon tugu la n'an y'o ta an bɛ taa Kayi mara la Samayɛrɛ n'an sera yen min bɛ tali kɛ brigade d'investigation mobile mɔgɔw la olu kɔni ye wulikajɔ dɔw sabati Kayi mara kɔnɔna na min kɛra sababu ye ka se ka tɛgɛda farine fo ka taa se fɛn wɛrɛw ma minnu man ka don kɔnɔna na sukoro olu ɲɔgɔn caman o tɔni 29 Samayɛrɛ u y'u tɛgɛ da o de kan o don Lala Kuyate baara in n'a ka di ye a fɔra a kɛra tile 10 bɔɲɔgɔnko kɔnɔna na a ko brigade mobile d'intervention douane kɔnɔ ka bɔ Kayiba Jabate Lala Kuyate donda kelen ani bɔda kelen a ko Lala Kuyate ka daminɛ kuma bala utokolo tile 23 sanba fɛn ni 25 a Lala Kuyate su araba konjo waati a ngana o tama kuma 1h30 o waati 1h du matin a Lala Kuyate a ko ka sanga ni kunnafoni o dile ye o mo a ko Lala Kuyate Kayi kimi bi ni o bɛ légalisé ko fɔ a ko kibaruya sɔrɔla o fɛ k'a fɔ ko camion ba dɔ bɛ yen Lala Kuyate min f'u ye a b'a la ka na dogo ani dibidibini na Lala Kuyate du dɔ da la a ko o nɔngɔni fɛ douane cɛdenw Lala Kuyate o wulila ne ka sentigɛ fɛ ni ko wɛrɛ ye a ko o selen ye Lala Kuyate o taara sɔrɔ kuma bala mobili ba in a ko ni jɔn mɛ yi nka Lala Kuyate ɲininkaliw kɔni talen ka ɲɛsin mobili bolila ma a ko jufe ma sɔrɔ a ka kumaw la bawo ma se ka kuma kalama foyi si sɔrɔ ka fɔ mobili in kɔnɔna na Lala Kuyate 251 sacs de farine farine bɔrɔ 200 ani 51 kun bɛ yen Lala Kuyate ka fara ko bɛ bɛn tɔni 12 ani nkɔri ma ka fara bɔrɔ 68 sukoro buna kun kan tɔni 3 ani dɔɔni Lala Kuyate a ko ni a taara ye ka fara ya kuma b'a la feerefɛnw caman kan minnu ni Lala Kuyate a dala dumuni a bɛ maanifin ka kɛnɛya ni ko o tiɲɛ a ko Lala Kuyate o caman de sɔrɔ mobili in kɔnɔna na Lala Kuyate nka a y'a kuma b'a la ɲininkali kun tɛ de ka ɲɛsin mobili tigi ma a ko a ma se ka kuma kalama kelen foyi si fɔ o nɔngɔni fɛ o ye a tigɛ kɛ a ku ye ka mobili k'o bila o yɛrɛ ɲɛ Lala Kuyate ka taa ni a ye o ja b'a la Lala Kuyate ya kuma b'a la a kan ka kɛ cogo min na k'a kɛ ten ka ma hakili ladonni k'a fɔ o tɔbɔkɛlaw tile 13 ko kura n'i ye a ta lajɛ Lala Kuyate nɛgɛ ɲɛ 16 waati a ko o brigade kelen o ye tigɛ da ya kuma b'a la mobili wɛrɛ kan ko kura min fana ni Lala Kuyate kun fa mɛ fariniw na a ka bɔ Diyala dugu kɔnɔ kilo 20 bɛ min ni Kayi ni ɲɔgɔn cɛ Lala Kuyate ka fara o kan kurun dɔ fana o ye tigɛ da o fana kan min kɔnɔna na o fana tun kɛ mɛ ka dala dumuni fɛn caman donni duni cogo la minnu ni o yamaruyalen tɛ a ko Lala Kuyate nin bɛɛ lajɛlen b'a jira k'a fɔ an ka cɛdenw u bɛ baara la janko ka se ka jamana ye ni ka a kisi janko ka se ka dumuniko buna kun kan ka se ka dun ka fa k'o sabati Lala Kuyate fasiri don an ye min salo ka bɔ nouvelle horizon kɔnɔ e bonya b'a la ayiwa Samayɛrɛ ka se ka bɔ kunnafoni balan kɔnɔ sɔgɔmada in na an bɛ le soir de Bamako ta Lala ni ma bɔ a kɔnɔ ne bɛ bɔ a kɔnɔ an bɛ bɔ a kɔnɔ sisan Samayɛrɛ baasi tɛ n'an ye soir de Bamako ta Samayɛrɛ ko ka sanga ni tajiko gɛlɛya ye min kɛlen don k'an ka jamana kɔni bisi basa ni waati in na kosɛbɛ o don an ka jamana ɲɛmaaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la école ko ministre sanfɛ kalanso ni duguma kalanso olu farala ɲɔgɔn kan ka laseli dɔ kɛ kunu ko min ye kalanw ye k'olu kɔni bɛna jɔ fɔlɔ k'a daminɛ bi tɛnɛn na octobre kalo tile 27 ka taa bila novembre kalo tile 9 nata la baara in Lala Kuyate a taara jamana ɲɛmaaw fɛ ka sɛgɛn hakili min ye e da sera a ma n'i ye nɛgɛ ta kan kelen don n'i y'a bila o kelen don jamana in bi lama Lala Kuyate tajiko gɛlɛya a dɔɔni bɛ anw kan a ko ka sɛgɛn ni o ye taa ni segin Lala Kuyate o ma nɔgɔ kalandenw ma Lala Kuyate a ma nɔgɔ sanfɛ kalandenw ma a ma nɔgɔ kalankaramɔgɔw yɛrɛ ma Lala Kuyate a ko olu de siratigɛ la kalanko ɲɛmaaw Mali jamana kɔnɔna na Lala Kuyate o kelen kɔfɛ ka sigi ka fɔ kɛ ni ka hakiliw fara ɲɔgɔn kan Lala Kuyate o labana ka banga min na o de ye ka kalansow da sɔ Lala Kuyate ka daminɛ bi o octobre tile 27 ni ka taa bila novembre tile 9 Lala Kuyate a novembre tile 10 ka sɔrɔ ka kalansow dayɛlɛ a ko Lala Kuyate a ko n'i y'a ta ka lajɛ a ko an y'a fɔ cogo min na baara in kɔni a lasulu min ye o de ye tajiko gɛlɛya ye a ko o siratigɛ la jamana ɲɛmaaw o bɛ o se ni o dama yira la Lala Kuyate janko ka se ka jamana ni ka a sɔnsɔn tajiw la don ni a nataw la janko Lala Kuyate baara ninnu kalanko buna kun kan ni a daminɛna a ka kɛ an ka taa bada ye Lala Kuyate o siratigɛ la kibaruya kɔni a bɔra ka bi kunu jamana fan caman fɛ ka yira k'a fɔ kalanso olu kɔni bɛ datugu fɔlɔ Lala Kuyate ni waati ni kunkurunin na n'a ka di a fɔ dɔgɔkun 2 bɔɲɔgɔnko kɔnɔna na Lala Kuyate sani an ka se ka ya kuma bala basigi ka sɔrɔ tajiko buna kun kan n'u kɛra bɛ Lala Kuyate kalanso olu bɛ datugu ka daminɛ octobre tile 27 ka dayɛlɛ novembre kalo tile 10 sanba 25 kibaruya don Lala Kuyate laya jara ale y'a fasiri an bɛ dugawu de kɛ Lala Kuyate sani o don cɛ o k'a sɔrɔ ɲɛ sɔrɔla tajiko la
la Samaira bɛɛ lajɛlen ka se ka taa i ka caw kɛ a kɛcogo ɲuman na an b'o ɲini Ala fɛ Ala k'o nɔgɔya an ye amina ayiwa Samaira k'i fo k'i barikada fasiru walawala ka ɲa tɛ tɛmɛ nin kan kodi dalen don Ala kanubagaw mana kɛ jabaranin kɔrɔ u ye faamuya sɔrɔ bi kunnafoni ko lahalaya la o b'a to yaasa an ka kuma di président ma an bɛ taa Tezara deuxième mi komi a ye Lipton Zara min fɔlɔ bon zen an b'a kɛ TNS ye a kɛ TNS ye yarɔ Isufu Jane yɔrɔ TNS ye b'o dɔn wa i b'a dɔn dɛ baasi tɛ an ka TNS deuxième di président ma ka sɔrɔ ka don kuma kɔnɔna na awɔ amona e ka ni dey abe min wuli tasuma kan wa mon père Mali bɛɛ bɛ ni nene bara ni bɛɛ ni nene ni infusé ka ji kala k'a kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père nin ka di jumɛn ani n b'o gundo d'i ma Tezara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ nin y'a kumaba ye e ye nin dɔn wa i ye nin dɔn wa a bi yan a mangani sisan kɔni i ye cogo jara Tezara tew ka te de ye a bi san 30 bɔ ni cɛ wɛrɛ bɛ nin den u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin goroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han n bɛ min f'i ye i hakili to a la a bilenma o a jɛma o nin den ye tiɲɛ ye cɛw ka te sonsan bɔlen bɛ fali fɛ nka a den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ Tezara ye ma kelen ka danga mɛna diɲɛ Ala farafidenu jɛra ka duwa kɛ Tezara ye ma kelen ka danga mɛna mudun tiɲɛ ye Ala Nana Kuyati Samaira me min fui TNS ni yo Isufu Jane ma ne bin take mo na Tezara yi aye ti ta ko ne dile ko di fui songora fe ni yo doni mu kankoro Nana Kuyati a dole be click kuma mugu ba dena ka soro ale ma dogo fengera yoro al ni sitar ni ma do nango ni mi ni ma Tezara bi bula kai ayi ne bu be ngoni ya do muto kono ngula la na se muto wuli ama se ko ke be mi fui njena ko ke ayo ma ans jigi semene lo Tezara maula amara ka fo na fere kurabo min ba to al ni tajite moto kono tara fege se abo jangne bugula ga sia ulu yire aiwa o fere na soro chulu ubna te kurabo ni shina fa ko sa ai ni o ni ko mi lala mo ka moto be bula ere mali ubu mingi o kana ntaji mingi tili udui ko se na la u ka utentui yaro u kana ntaji angana jemgangi na la sona ubu ge ndawi wele be dabbe de kosebe o ka taji ta kasoro yaro mutu anya blabia kle duri wallahi kanumba ukulo bana kosebe ala gudi ko ka fendo gede yaro Samaira bi yasoro dom te totukula awo la kuyati ni andu ni jimgam ko kura kosebe jimgam akadi maudi sino ni yayi bi maw ko ni ka technician bebe la kuyati ni mawbi jimgam ke am be ka wuli kana bi kana baranke be baraka mu ko wallahi no ta amano bi ambi bolo ni amadu ma na ambe nyon sura o baraka ni o ilame baka fana kanu o lamu fuku walmadu ko ngago ndere mai ire kana ke warai wani kan bo ya famu ni se la beli tripai o ko da bambo smanu ngoi ire ko be kandimi ya la ma fe preza nala eni so ko kura mban so preza ere wile me bawo ni preza elije preza ami fuku kura ko so be e anya fe to me te madure jim kanka Isufu Jane mamunu ta do la Kuyati ami korfo segera ma abe bara munu nge dagude na ma ka do nouveau ola o ba to nyiringali folo anga osima la mauna do ngafo ko awele kunyemi prisa korfo bi bulu ami segi ga lama bara bela jelen fudu ka be bargada ya foto ko na to ko Isufu Jane ne entrepreneur kirangera ne ala petrol ko bina kun kan bi ama debrouiller la donne aywa ko fe fana mi fem san yoro fana ke minti o fana
donc ni ala sɔnna an hakili la bi masala fana ye o carburant ko in fana de hali n'a y'a sɔrɔ anw bien placelen tɛ kosɛbɛ ka sigi carburant ko kuma kunna yan sabula patron baw bɛ yen opérateur économique baw bɛ yen mais n'an welela an bɛna wele jaabi donc an bɛ min dɔn an bɛ se k'o lase. kosɛbɛ i y'a dɔn k'a fɔ k'an ma fili Isufu wele la. ayi an ma fili. Isufu an donna nin ko in kɔnɔ cogo di. bon an donna nin ko in kɔnɔ cogo min na kuma diyara n na n b'a fɔ n ko maliyɛn bɛɛ b'a dɔn sabula a ma kɛ ko dogolen ye k'an don nin carburant ko gɛlɛya in kɔnɔ depuis a bɛ san 1 bɔ a ka ca ni o ye parce que wagati min na i bɛ bɔ ko kalama wagati de ye ta jate wagati ye nɔnɔ mara ani sikaso mara ani ka taa kɔrɔnfɛn fan ninnu fɛ jamana ye sariya bɔ k'a fɔ essence 40 litres kana ye mɔgɔ si bolo bitɔn na ou bien barikon na k'a sababu kɛ mɔgɔ dɔw de sɔrɔla minnu bɛ to ka carburant di banbagaciw ma donc o degré bɔlen a bɛ san 1 ni dɔɔnin bɛ san 2 bɔ donc o gɛlɛya in de kɔfɛ sisan a nana ye k'a fɔ banbagaci minnu u tɛ ka carburant sɔrɔ parce que olu ka sigiyɔrɔ caman ye burusi kɔnɔnaw de ani kungo kɔnɔnaw bon ne jamana ye dugu kɔnɔna bɔlen kɔfɛ a la burusi kɔnɔ dugu fɛn fɛn bɛ yen i tɛ se ka taa ni carburant ye ka tɛmɛ litiri 40 kan donc i b'a ye a géré kan u tɛ ka se ka carburant sɔrɔ ka se ka u ka déplacement ni ɲɔgɔn kɛ lamagaw kɛ bon o sababu de la u fana nana ka na bɔ donc n'a bɛ nin cogo la olu fana bɛ wulikajɔ kɛ ka carburant tigɛ Mali yɛrɛ bɛɛ la sabula k'olu bɛ ka kɛ komi n'a fɔ olu bɛ fantanw ni burusukɔnɔmɔgɔw ni dɛsɛbaatɔw ka kɛlɛ de la comme quoi que gouvernement ye produit tigɛ burusukɔnɔmɔgɔw la donc olu bɛ kɛlɛ kɛ fo a ka di burusukɔnɔmɔgɔw ma sinon a ti don jamana yɛrɛ kɔnɔ mais alors que tuma dɔ la n'a dira burusukɔnɔmɔgɔw ma tiɲɛ ni burusukɔnɔmɔgɔw b'a sɔrɔ dɛ mais i bɛ taa sɔrɔ olu fana bɛ se k'u profiter o fɛ k'u ta sɔrɔ ka se ka jamana laɲini ni o ye ni juguman ye donc o sanga de kama jamana fana y'a jira k'a fɔ a kana taa bon an yɛrɛ minnu b'a feere i b'a ye n'i y'a sɔrɔ i tun bɛ camion 10 feere ɲɔnɔ mara la i bɛ taa sɔrɔ i bɛ se ka camion min feere a tɛmɛ camion 2 kan parce que n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ min kan ka camion 1 feere semaine kɔnɔ i b'a sɔrɔ o bɛ comportement 1 de feere k'a sababu kɛ jamana ye nin sariya min ta donc ni ye jamanaden ye ni jamana ye hakilila min ta jamana b'a ta kun dɔ de kama donc i bɛ to a kɔ k'a labato donc o de nana se nin niveau la o fana wulila k'u jɔ ko f'u ka carburant tigɛ Mali bɛɛ la n'i ye ɲininka ko gɛlɛya min nana n'a ye n b'a fɔ n ko nin sababu de nana ni ko in ye donc a jugu ninnu u bɛ k'u dogo maaw de kɔfɛ ka k'i n'a fɔ u bɛ ka maaw ka hakɛw de ɲini ka sɔrɔ kɛ u bɛ yɛrɛ ye kɛlɛ de la pour que u bɛ se ka carburant sɔrɔ ka sɔrɔ parce que n'u bɛ carburant sɔrɔ u b'a k'olu mɔgɔ lamaga kɛ ka tiɲɛni kɛ ka tiɲɛni kɛ ka jamana basigi cɛ donc komi u de tigɛra o la u filɛ ka na nin ye Lala Kuyate n'i ma fili tubabuw ko ma ko les causes donc an y'a dɔn fɛn min na cogo min na kun tɛ kɔ sisan o la président an b'a kɔnɔ ka ban yɔrɔ an kan ka mun de kɛ sisan a kɛra gɛlɛya ye dɛ président a kɛra gɛlɛya ye n'i yɛrɛ ye mɔgɔ minnu bɛ yen u bɛ san ta k'a ban o tɛ 100 mètres tagama k'a ye k'olu bɛ ka pɔntigiw sen na musokɔrɔbaw ni cɛkɔrɔbaw la ani muso minnu mɔgɔ yɛrɛ minnu bɛ yen nɔ ni senkurubadimi ni fɛnw b'u la olu bɛɛ bɛ tagama o la bi k'a sɔrɔ u bɛ kɛ carburant ko ye mais a ko in gɛlɛya mana nana cogo la ni hakili kɛra ka baara kɛ a ka ca la gɛlɛya de dɛ mais a bɛ fɔ mɔgɔw la a bɛ tɛmɛ komi n'a fɔ a ma deli ka kɛ ala ye jamana in lajarabili nin sanga in na o la an a ɲini maliyɛn bɛɛ de fɛ an ka baara kɛ ni hakili ye a fɔlɔ ye min jamana bɛ k'i se kɛ carburant nali la parce que fɔlɔ la ni camion 3,000 bɛ Mali kɔnɔ i b'a sɔrɔ 1,000 ɲɔgɔnna o bɛ tali yɔrɔ la o bɛ ka charger 1,000 bɛ sira la ka na 1,000 ni Bamakɔ yan dɔ fana bɛ sɔrɔ an ka a tɔgɔ di ONAP kɔnɔ donc a bɛ yɛlɛma ni ɲɔgɔn ye o la jamanaden si tɛ bɔ carburant ko gɛlɛya kalama mais sisan i bɛ taa sɔrɔ camion 2,000 bɛɛ bɛ frontière la 1,000 ni Bamakɔ yan o jiginna ka ban o vide fana bɛ yan donc fɔlɔ la camion kun bɛ taa u yɛrɛ ma u bɛ segin u yɛrɛ ma 5 bɛ ka taa yan fɛ 6 bɛ ka taa yan fɛ 100 bɛ taa yan fɛ 2,000 bɛ taa yan fɛ
donc mais sisan fo a bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka escorter ka taa n'a ye faamaw fɛ bon o de bɛ ka na ni a gɛlɛya ye k'a sababu kɛ banbaganciw kama parce que dadigi kɛ opérateur la ni camion jenini u ye dadigi kɛ mɔgɔw ni yɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la chauffeur vraiment jamana kɔni b'i se la a kɔni fana kɛra dekun mais a ka ca la ni an ye hakili kɛ ka baara kɛ a bɛ nɔgɔya bon o de kɛra gɛlɛya in ye an bɛ se ka min fɔ bon a ma kɔnɔ cogo min fana la bi an bɛ se ka min fɔ jamana faamaw ye hali bi u k'a dɔn jigi wɛrɛ foyi ti population na n'olu tɛ donc sɔrɔsiw u kana démoraliser u k'a lajɛ ka u se kɛ hali bi an b'a dɔn u b'u se la pour que carburant maliyɛn bɛ se ka carburant sɔrɔ cogo min na nɔgɔya kɔnɔ ani teliya kɔnɔ parce que i t'a sɔrɔ Bamakɔ yɛrɛ bɛ yen i t'a sɔrɔ 1000 camions bɛ se ka don Bamakɔ yan par semaine bon sisan n'a fɔra ko camion 400 camion 300 de bɛ don semaine kɔnɔ i b'a ye a tɛ mɔgɔw bɔ mais kuma dɔ la fana n'a organisera a ka ca la baara bɛ nɔgɔya ɲɛ b'a la u ye hakilila dɔw ta o la hali n'a sɔrɔ hakilila dɔw kuma yɛrɛ la i n'a fɔ comme quoi n'i ye bakɔfɛla ta sisan corridor min bɛ Barilabugu u b'a lajɛ k'o bila car dɔrɔn kama ani sotarama ni taxiw transport en commun voilà transport en commun ninnu kama bon moto telimani ninnu k'olu fana bɛɛ bila Mayamugu faso kan corridor la parce que a ka ca la corridor bi dɔɔnin sɔrɔ donc k'olu bila corridor la bon NDC ka yɔrɔ min fana bɛ Senu u k'a lajɛ k'o bila a tɔgɔ ye di voiture personnelle tigi ninnu kama donc ni fɛn ninnu kɛra ten i b'a ye bɛɛ bɛ produit ka lafiya kɔnɔ et puis autorité k'i jɔ quoi kuma dɔ la i bɛ taga sɔrɔ jamaba bɛ station na hali pompiste tɛ se ka pompe bɔ k'a b'a kɛ dɔ kun ka dɔ to dɔ bɛɛ b'a fɔ k'a ne de bɛ yen ne de bɛ yen o de la u b'a fɔ kuma caman na ko pompistes bɛ ka ban ka essence di bon a bɛ se ka kɛ mais o ka dɔgɔ a la kosɛbɛ a caman ye jama tɔnna pompiste da la e kan ka nin ka 2000 minɛ ka 400 segin o ma jamaba b'i da la donc i bɛ fili quoi olu b'i ka fili i bɛ baara jɔ siɲɛ kelen fo jama ka basigi bon mɔgɔ minnu kan ka jamana basigi n'o y'an ka autorité ye o b'a sɔrɔ kuma dɔ la olu yɛrɛ dɔw bɛ taga n'u ka bitɔn ye olu dɔw yɛrɛ bɛ taa n'u ka mɔgɔ ye ko ka k'u kun olu yɛrɛ bɛ taa ko ka k'u kun bon nin bɛɛ ye fɛnw de ye fɛn minnu bɛ na ni gɛlɛya ye ka sɔrɔ an bɛ gɛlɛya kɔnɔ dɛ n'an sera a kɛcogo la bɛɛ b'i ta sɔrɔ sisan n'an taara ka taa amitiage créer pompiste yɛrɛ kɛrɛfɛ e m'a sɔrɔ ne m'a sɔrɔ pompiste fana bɛ baara jɔ a n'a ka gérant u t'u sigi so kɔnɔ donc mɔgɔw b'a fɔ de ko ŋaniya juguya kama o bana ka feere kɛ ka sɔrɔ o tɛ ale ɲuman tɛ kiyɛtɔ mana a ka wari mana pɛrɛti an ka station dɔ bɛ yen nɔ o taara ka taa fobie min d'a ma a ka ca ni 4 millions ye parce que mun y'a kɛ mɔgɔw bɛ girin min kɛ ale t'a jate a bɛ wari minɛ dɔrɔn a b'a kɛ kun a wari minɛ a b'a kɛ kun mais ni ko basigilen don autorité y'u jɔ jɔyɔrɔ la ka mɔgɔw la calmer ka ko bila ordre la a ka ca la baara bɛ nɔgɔya quoi sinon k'a fɔ ko mɔgɔ dɔ bɛ sansi tu ka station kɔnɔ ka ban k'a feere n t'a feere ne ma sɔn kuma in ye quoi ko kɛcogo a ma organiser ka ɲɛ ani autorité yɛrɛ ka jɔ jɔyɔrɔ la a la n'o kɛra a bɛ nɔgɔya quoi fanga bɛ autorité la ka t'i jɔ station gérant ma an ka kifu kɔnɔna lajɛ litiri joli b'a kɔnɔ a b'a suma litiri hakɛ min b'a kɔnɔ a b'a fili u bɛ tila tuguni u bɛ t'u jɔ pompe kɛrɛfɛ a bɛɛ bɛ feere mɔgɔw ma k'a ban ordre la u bɛ se ka kɛ kosɛbɛ sisan président mi ka kuma latigɛ mais yɔrɔnin dɔ fɔ min bɛ taari kɛ Lala Kuyate organisation ko in na ne ni dɔgɔkun tɛmɛna an da sera a ma kunnafoni bala kɔnɔ dɔ y'a sɛbɛn Lala Kuyate président fɔ cogo min na sisan misaliyala mɔgɔ minnu kan ka taa station kɔnɔ ka taa sécurité kɛ ni u bɛ tali kɛ an ka finitigiw la mɔgɔ caman de bɛ ka u plaindre olu dɔw fana ye ka sɛbɛn n'u ka comportement dɔw ye mais i ka kuma latigɛ tɛ olu fana caman bɛ yen effectif dɔgɔyali fana sen b'a la kosɛbɛ ni jamaba in cɛla n'i taara polisi mɔgɔ 5 mɔgɔ 6 bila ye u bɛ se ka gérer jama b'u kɛɲɛ mais n'i ye polisi 20 bila station bɛɛ la kɛnɛ bɛ fɛrɛ bɛɛ bɛ don ordre kɔnɔna na i bɛ ta i bɛ bɔ i bɛ taa lafiya kɔnɔ o kuma ye tiɲɛ nka ni effectivement n'aw mɔgɔ naani taara misaliyala mais ni aw ka dɔgɔ aw tɛ se ka ordre maintenir mais aw fana ka na to ka fɛn mɔgɔ ka rap na ka perturber an yɛrɛ ɲɛna n tɛ station tɔgɔ fɔ an yɛrɛ ɲɛna autorité tɔgɔ ye di sɔrɔsiw minnu yɛrɛ tagara k'olu ka mɔgɔw fɛngɛ u yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn na voilà parce que pompe dɔ bilali kama kɛrɛnkɛrɛnnenya la aw ka taa aw ka ravitaillement kɛ mais i bɛ taa sɔrɔ olu yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn na o kɛlɛ la pour que u ka se ka fɛn kɛ bon n'o kɛra aw bɛna jamanaden bila yɛrɛ jumɛn sisan donc nin bɛɛ de gɛlɛya ye ko ye fana sisan essence nata ka dɔgɔ dɔɔnin mais hakɛ min bɛ ka na
président min fo nanya anjo to la organisation a dola me don so ka mais bara yɛrɛ kɛcogo ne la kuyate o bara kɛcogo ma station o kuma ye o ye ɲɛdimi to kɔnɔ dumuni mais min bɛ kuma tigɛ i b'a kɛ to ni ye crise in tɛ i b'a sɔrɔ station pompisi b'i jɔ dɛ ni b'i ka tɛmɛ a b'i wele ko o y'a sɔrɔ i mɔgɔ saba de b'i station kɔnɔ bɛɛ n'i ka pompe mais bɛɛ bɛ giri ka k'i wele ko na mais e bɛ se ka da la cogo di k'olu b'i u sigi n'u ka essence ye k'u b'i dan k'a feere i b'a kɛ cogo di nafa foyi tɛ essence la pour que k'a di mɔgɔw ma k'a k'u ka mɔbili kɔnɔ mais furukoni kana taa jogi sara la. Samera n tɛ fana ma kuma tigɛ président mais o yɔrɔnin na n'i y'a ye k'a fɔ bi jamana kɔnɔden fanba fana bɛ ka wele kɛ k'a fɔ ko station tigiw bɛ ka essence mara u tɛ ka sɔn ka di président an y'a ye k'a fɔ gérant dɔw bɛ yen an fana tɛna station tɔgɔ fɔ mais ko in bɛɛ ye an yɛrɛ fana population an fana b'a mɛn population de la parce que olu de bɛ taga a ɲani na i b'a ye k'a fɔ gérant dɔw bɛ yen u bɛ essence ninnu bɔ dugutigiw fɛ wagatiw la k'a kɛ bitɔn kɔnɔ k'a di minnu b'a feere bouteille ninnu na walima k'a di mɔgɔ wɛrɛ ma cogoya wɛrɛ la minnu bɛ se ka taa feere wariba la ka se ka na n'o ye parce que jamana fana ye a yira olu la k'a fɔ fɛn wɛrɛ kana fara prix kan prix fɔlɔ min fɔra ka di o la donc o fana de bɛ ka kɛ a caman gɛlɛya o caman bɛ yɔrɔ bɛ se ka mun fɔ o yɔrɔ fana na bon o yɔrɔ la n bɛ se ka min fɔ o la o ye an bin yɔrɔ de mais an talon yɔrɔ fɔlɔ min m'a daminɛ yen la n'o ye toujours mal organisé ye soit n'a organisé la autorité k'i jɔ k'a fɔ a y'a bɔ a k'a kɛ mɔgɔw kun mɔgɔw bɛ ka tɛmɛ kelen k'a k'u kun fati don mɔgɔ la k'i bɛ t'i jɔ k'a kɛ bitɔn kɔnɔ k'a fɛngɛ mais sɛbɛntigi na bala ale ka produit dingɛ kɔnɔ aw kan ka organiser ale k'a feere aw ma nɔgɔya la a k'a ka wari minɛ mais ni produit wɛrɛ ka na a ka se ka taa produit kura san donc ale ɲɛ b'a la aw tɛ ka organiser donc aw bɛ ka ɲɔgɔn bousculer bon ni solution yɛrɛ b'a bolo k'a ka produit bɔ ka taa feere k'a ka wari sɔrɔ o b'o kɛ bon a kɔni man ɲi est-ce que a faamu mais ne b'a fɔ an bɛ jɔrɔ an talon yɔrɔ de la quoi voilà o de ye organisation mal organisation de bɛ ka na ni o ye quoi parce que n'ale ka produit bɛ dingɛ kɔnɔ da bɛ se a kan ka feere de ale mago b'a ka wari la ni produit kura kan ka produit kura ta bon ni produit kɔrɔlen yɛrɛ ale tɛ ka se k'o feere k'a sababu kɛ mɔgɔw kɛlen don ka station fa donc ale b'a essayer n'a feere cogoya wɛrɛ jumɛn na bon o man ɲi parce que a fɔra k'a kana kɛ bon sisan n'ale y'a kɛ bitɔn na i t'a sɔrɔ sisan essence litre 150 dɔrɔmɛ 5 a bɛ bɛn 700 de ma bon ale b'a kɛ bitɔn na k'a d'a ka denmisɛnninw ma taa ni feere 400 kana diya est-ce que a faamu o denmisɛnnin fana bɛ taa feere 600 o fana dɔ bɛ taa a ɲininka ko bitɔn de bɛ wele aw ko bitɔn 100 bɛ n bolo a bitɔn 100 bɛɛ feere ne ma 600 la o bɛ taa feere 800 bon ko bɛ taga ten ka taga ten ne kamana ganbatɔ ne ka bolokɔrɔ produit bɛɛ banna pewu ne bolibaatɔ ye produit san dɔ bolo 80 000 k'a kɛ n ka mɔbili kɔnɔ est-ce que o faamu cogo di 10,000 23 a ma nɔgɔn o ye ne yɛrɛ ne man taa fo ye wa parce que i mago b'a la voilà e mago t'a la k'a ɲɛɲini a bɛ tan mais c'est pas normal n'i y'a san ka di n ka mɔgɔ caman ma o cogoya kelen de la bitɔntigi ninnu fɛ ka fɛngɛ sinon ni m'o kɛ solution t'a la a tɛ sɔrɔ station kɔnɔ parce que a ma organiser ne station dɔ yɛrɛ i bɛ baara jɔ aran bi e yɛrɛ mana aran i tɛ sɔn ka courage sɔrɔ k'i bɛ t'i jɔ aran na parce que a tɛ ka bouger mɔgɔw jɔlen bɛ yen feere tɛ ka kɛ donc n'a nana f'i ye k'a bɛ bitɔn na dɔ bolo a bɛ tan sera obligé k'a san i mako kama yɔrɔ la ka président ka kuma appuyer hali bi tiɲɛ na ne yɛrɛ bɛ wele min dala la o de ye maa caman de ye n wele wa n yɛrɛ taara ɲɛ jɔ ka caman ye tiɲɛ yɛrɛ la la kuyate ko ma labɛn a ma organiser la c'est-à-dire i b'a sɔrɔ mɔgɔw cari tɛ dɛ mais a ma organiser sinon n'a y'a organiser essence kɛli bolimafɛn cɛ fɛn a tɔgɔ e tɛ fɛn a bɛ min ka pompe a b'a bɔ dɔrɔn k'a jɔ moto kunna pompe pistolet b'a bɔ dɔrɔn k'a jɔ moto kɔnɔ dɔrɔn ni a kɛra a banna e taara mɔgɔ wɛrɛ bi parce que n'a tɛ ka kɛ ni aw dɔrɔn de baara tɛ ka kɛ dɔ de fara an charge dɔ de bi fara jama kan mankan de bɛ caya mais kuma kɔni nin bɛɛ ne bɛ a fɔ dɔrɔn autorité de ouais parce que surtout mɔgɔ min bɛ taa maintien na tiɲɛ na mɔgɔw bɛ k'u plaît n'o ye c'est-à-dire que finitigi minnu bɛ taa station ninnu na finitigi ɲɛmɔgɔw vraiment n bɛ wele da o ye n'a sɔrɔ u t'a kalama a fɔlen filɛ u yɛrɛ ka wuli u ka taa bali ka bɔ station na u ka mɔgɔw ka baara fɛ u ka mɔgɔw ka baara kɛ cogo station
station o do ka baraka cogo man fiti do beta ka faga dira do kwa o to la o to ka faga dira ni tintigi ye on tabe fa o te bashi be kan mo wata to ko fana fa o ira jole nyina o bi se na ni fo te cassation be désordonné bo bo be dimi donc président mi fo ani ni fatina so e ka fenga che e ba fermer kada so ka so ba barata maya président wala sisa ni o bo chola yala amisika bonu ko chola président amsika bonu kono ko bora ko do fo sisa quantité min na ka dogo aka tla to la station ni ɲɔgɔn cɛ station minnu bɛ yen nɔ ni u lieu accès ka nɔgɔn kojugu ni olu y'a sɔrɔ a ka ca la o bɛ mɔgɔw tɛmɛ ja k'u wɛrɛ bɛ taa ye bon o ye fɔlɔ ye filanan u k'a lajɛ ka mɔgɔw tila u ye dɔ kɛ mais hali bi u k'a jateminɛ i bɛ taa sɔrɔ porteur fɛn fɛn bɛ yen ne bɛ ka misaliya ta komi ne bɛ droite de maîtriser dɔɔni donc u k'a lajɛ a tɔgɔ di u ka station dɔ di porteur ma yen côté fɛ o ye porteur dɔrɔn de ta ye wala mɔgɔ wɛrɛ kana jɔ olu dɔrɔn de bɛ t'u yɛrɛ bɛ ta ye u ka yɔrɔ dɔ lajɛ u k'o di a tɔgɔ di bɛnniw ni transport en commun ninnu ma quoi u ka yɔrɔ dɔ fana lajɛ k'o di telimanigiw ma u ka yɔrɔ dɔ lajɛ k'o di voiture personnelle ma n'a kɛra ten a ca la n'a kɛra ten autorité k'i jɔ min segu yɔrɔ kan surtout police militaire n'olu bɔra k'u jɔ ka fara a tɔgɔ di station tigiw kan a ka ca la baara bɛ nɔgɔya quoi n t'a dɔn n'a bɛ ka faamuya donc o de bɛ se k'an dɛmɛ an bɛ se ka bɔ a kɔnɔ cogo min na bon et puis minnu fana bɛ k'a fɔ k'a kana kɛ bitɔn na n'an tagara o fana fɛ o fana ye gɛlɛmanba ye e ka mobili essence banna n'i ye yɔrɔ min na ni station cɛ bɛ 400 a tɔgɔ di mètre bɔ n'a fɔra k'e k'i ka mobili ta k'o kolonkolon ka taa station kɔnɔ i b'a ye a ma nɔgɔn bon min bɛ e dɛmɛ o wagati ou bien e ka essence bannen jɔlen b'i ka so o ye e ka taa ta bitɔn la ka na k'i ka fɛn kɔnɔ bon yɛrɛ b'a ye a tɔgɔ ye di kalalikɛlaw ni minnu bɛ yen nɔ groupe b'u bolo groupe dɔw bɛ yen nɔ a déplacement ni ka taa station na bon o bɛɛ la fo bitɔn de ka taa kɛ a la ka a k'i ka fɛn kɔnɔna la président o la voilà min min da o kan président e tɛ wele da an ka ɲɔgɔn dɛmɛ wa cɛ n'o tɛmɛna anw na an minnu sen o k'an ta ko ye voilà bon yɔrɔ in ne yɛrɛ bɛ fɛ ka kuma o kan kosɛbɛ parce que tiɲɛ yɛrɛ la n y'o de fɔ gɛlɛya wagati kɔnɔna na an kan ka ɲɔgɔn dɛmɛ surtout an filɛ nin position min na mototigiw ani mobilitigiw n'a sɔrɔ tan Fatumata la ne ye madame Haidara ye don la ne bɛ ka bɔ Doɲuman na ka taa Bankɔni na ka taga Doɲuman na a don Ala b'a dɔn ne ye mɔgɔw ɲini sira la n ma mɔgɔ sɔrɔ parce que ne tun bɛ retard la bɛɛ tun taara karamɔgɔ ka question jaabi la ka ban donc ne de ye n ka mobili ta sa mobili la n ko ne ka mɔgɔ ne ye mɔgɔ min ka cour kɔnɔ mɔgɔ si ma sɔrɔ ko mɔgɔ fɛn fɛn kan ka taa k'a bɛɛ taara bon ne kɔni ye n ka mobili fiyɛ ka taa ne de taara Tamale la n ka mobili la n ko a diɲɛ bɔ ne bɛ jigin ne kan o mun na ko ni mobili la n ko ne boli ko mɔgɔ bɛ yen bon tiɲɛna ne tun ye mɔgɔ sɔrɔ a don bon n bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn n'i bɛ tɛmɛ yɔrɔ fɛ a ka ca la i tɛ tɛmɛ Bamakɔ fan si fɛ bi k'i tɛ mɔgɔw sɔrɔ u sen na ou bien i tɛ mɔgɔw jɔlen sɔrɔ sirada la donc a ye mɔgɔw ta surtout mɔgɔkɔrɔbaw ani musow n'a y'u jɔlen sirada la a y'u ta i bɛ se yɔrɔ min na dɔrɔn u bila yen e b'i bila i b'a sɔrɔ mɔgɔkɔrɔba sɔrɔ voilà parce que a sotarama tɛ ka sɔrɔ parce que u tɛ ka carburant sɔrɔ taxi bɛ ten telimani bɛ ten donc mais n'a ɲɛ ɲɔgɔn ma ten a ka ca la an bɛ bɔ a kɔnɔ ka sɔrɔ degun kun kan ka se niveau min ma a ma se yen quoi hali i ka moto la a ye ɲɔgɔn ta voilà k'i sen da mototigi ka fɛn na komi caman fana de tɛ se o la quoi mɔgɔ caman tɛgɛ jɛlen tɛ moto la ka se sen piyɛni ma mais ni y'a dɔn i bɛ se a ye ɲɛ mɔgɔw ma quoi an ka ɲɛ ɲɔgɔn ma ne yɛrɛ ne kun ye essence dɔ kɛ boisson bitɔni caman kɔnɔ k'a sigi n ka mobili kɔnɔ ni ne bɛ tɛmɛ min na ne bɛ k'a kɔnɔ bon n kɔni t'a di telimantigi ma parce que i n'a fɔ olu tɛ fɛn ye mais ne kɔni ye mɔgɔ wɛrɛ minnu ye minnu ka wagatigi ni fɛn ninnu ani muso minnu moto kolonkolon ne b'a d'olu ma walayi a dɔw bɛ yen nɔ u bɛ dugawu kɛ f'u da bɛ fili dugawu kɛtɔ la mais essence fɛn bitɔni ɲɛ kelen yɛrɛ ala tɛ litiri n t'a dɔn ala tɛ dɛmɛ bɔ i n'a fɔ kari ɲɔgɔn quoi mais i b'a da tigi ma o b'a sɔrɔ a wɔsilen moto kolonkolon la a bɛ sanfɛ a bɛ duguma a t'a dɔn donc kuma tɛ n'i ye jago bitɔn ɲɛ kelen di mɔgɔ min ma bi donc vraiment ne kɔni b'a ɲini maliyɛnw fɛ an k'a lajɛ an ka ɲɛ ɲɔgɔn ma gɛlɛya in bɛ tɛmɛ n'a tɛmɛna anw maliyɛn damaw de bɛ tila ka to yan tuguni aba président o yɔrɔ kelen na fana a tɛ message de sensibilisation na se population ma Samayira maa minnu bɛ station kɔnɔna na parce que Samayira an y'a ye k'a fɔ nin ta in kɔnɔna na station yɛrɛ yɛlɛmara k'a kɛ
troisième guerre mondiale mɔgɔw de bɛ siɲɛ ta la su ni tile ɲɔgɔn bugɔ ɲɔgɔn neni donc président bɛ se ka ladilikan jumɛn fɔ maliyɛnw ye nin waati nin na bɛɛ k'i dusu mun ɲɔgɔn kɔrɔ yasa bɛɛ ka se ka carburant sɔrɔ ka t'i ka baaraw la. I y'a fɔ cogo min na an b'o de ɲini maliyɛnw fɛ surtout kɛrɛnkɛrɛnnenya jeunes bɛɛ k'i dusu ma ɲɔgɔn kɔrɔ parce que an bɛ wagati min na a ma nɔgɔ a ka gɛlɛ i bɛ kuma dɔ fɛ hali kuma fitinin i ka moto poussé ka taa yan fɛ dɔrɔn a bɛ kɛ mankan ye e mana ne ka moto jɔlen sɔrɔ yan donc a bɛ kɛ kɛlɛ ye ou bien i ka bitɔn poussé ka taa yan fɛ dɔrɔn pɔf a bɛ kɛ mankan ye parce que ale tɔɔrɔlen don a ka sini nasɔngɔ t'a kun a kamana guwanen don a bɛ na n'o essence ɲini na donc ko fitinin dɔrɔn i b'a sɔrɔ a bɛ tension ta donc mɔgɔw k'o faamu ɲɔgɔn fɛ bɛɛ ka kɛ ɲɔgɔn basigibaga ye an bɛ bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ an tɛ tan quoi n'i y'a ye an kɛra tan n'Ala sɔnna ma an bɛ bɔ tan wa a tɛ kɛ ko mɛta yɛrɛ fana ni Ala sɔnna ma. président ko kuma nin ye tiɲɛ a ye ne yɛrɛ hakili jigin ta la o ne min f'u ye juma don ni yɛlɛma essence sɔrɔ ni min dɔ bɛ yen an bɛ kulonkɛ ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ mais tellement ne yɛrɛ ni tiɲɛna ma essence sɔrɔ bon ne taara n sigi dɔrɔn et puis ne ka taa ale de fɛ baro la han a ye n kunbɛn quoi a ko karisa ko cɛ k'i nana litiri joli non ne tɛna ka turu cɛ ka segin ten parce que ni kɛlɛ bɛ tɔɔrɔ la parce que c'est à dire que i b'a ye donc o la ne yɛrɛ ko ten fo an ka hakili bila dusu nin waati la a ma nɔgɔn mais président wala sisan n'an bɔr'o la an bɛ min fana fɔ président sisan i y'a fɔ effectivement a tɛ ka sɔrɔ mais yɔrɔ jago bidɔnni fana k'o fana feere 5000 président non c'est trop mɔgɔw ka mana guwanen de b'a san c'est tout mais minnu fana b'a feere tiɲɛ yɛrɛ la c'est pas du tout normal nin wagati la an ka n'i bɛ se yɛrɛ kan ka fɛn san 1000 k'a di mɔgɔw ma 500 voilà o ye fasoden ɲuman kan k'o de kɛ nin wagati in na mais min bɛ na ni nin bɛɛ ye dɔrɔn n y'o de fɔ n bɛ segin o kan quoi o ye ko in ka labɛn hali bi quoi n'o kɛra nin tigiya kɔnɔ quoi ne yɛrɛ min b'a feere ne bɛ produit feere ne yɛrɛ ye produit san n yɛrɛ baarakɛɲɔgɔn bolo k'a ɲini a fɛ Ala ni kira kama n ka mɔgɔ ɲɛnama dɔ de mago b'a la n bɛna a d'a ma produit diyan da ɲɔgɔn na n k'a d'a ma ni se bɛ ne ye bi n b'a d'a ma ka sɔrɔ a tigi ma wari di mais ɲɛ ma i k'a diyan prix ɲɔgɔn na n k'a d'a ma a ye promotion kɛ ne ye ko litiri 800 k'a wele ka Ala ni n yɛrɛ baarakɛɲɔgɔn don tuma min na crise tɛ yen ni produit t'a bolo ne b'a minɛ a bolo n'a t'a bolo a fana b'a minɛ ne bolo ne y'a fɔ n ko produit jɔlen fana ne bolo kɛɲɛba san gasoil litiri 100 ani dɔrɔmɛ 16 a bɛ ne bolo mais problème ye min a tɛ se ka na de n'o ye a tɔgɔ ye di insécurité mais an yɛrɛ dama ɲɔgɔn fɛ yan nɔ ɲɛ ma i k'a di an ma sɔn an obligé ka produit litiri san a bolo 600 a ye 200 de bɔ a la a y'a di ne ma 600 la n k'a di n ka o tigi o mɔgɔw ma. Ah non. Bon si ça mais nous qui c'est banal bon malien a problème ale se ka kuma ne fɛ bilen mais si ça bon e wo mana tigɛ tɛ dɛ o caman yɛrɛ sisan ni ye ɲini ko karisa produit b'i bolo i ko k'a b'i bolo i ko ne ma k'i ka produit 20 litres ou bien produit 20 litres b'i bolo ko 60 000 ni ko k'ale mago b'a la ko a kan ka taa ci région dɔ la ko produit t'a bolo bon ne b'a fɔ bon tiɲɛ na a bɛ nin bolo a bɛ ka prix min fɔ a la a tɛ se ka san mais i t'a sɔrɔ e b'a fɔ jagosa ko fo k'a fɔ a ye k'a kana di e ma parce que e mago de b'a la e tɛ wari lajɛ o wagati a bɛna mago min ɲɛ e b'o la donc i taara min n'a fɔ cogo min na a tɛ se ka contrôler quoi. a tɛ se ka contrôler awɔ nin yɔrɔ in contrôle ma nɔgɔn voilà sinon n'a bɛnna ne yɛrɛ ma ne bɛ taa a san o prix la olu bolo wagati o wagati kɔni o ma nɔgɔn ne yɛrɛ kamana ganbaatɔ y'a kɛ n kun ne kɔni bɛ ka ɲɛ to n tɛ mɔgɔw bɛɛ la maa ma y'a feere ma sɔngɔ caman na ko gɛlɛya b'a la o ma chance bɛ yan an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ parce que an ye produit baarakɛla ye mɔgɔw b'a miiri a b'an bolo quoi ni mɔgɔw y'u jigi da i kan o la k'a b'i bolo i obligé len don k'a san ka effort sugu dɔw kɛ i bolo ta min b'i bolo n'i y'o ban k'o di mɔgɔw ma k'o ban mɔgɔw ɲɛsinnen ma k'u jigi da i kan i tɛ se k'a fɛn donc tu seras obligé i b'a san cogo la awɔ k'a tigiw jigi to ka mɔgɔw fɛnɛ hali n'a sɔrɔ a ma nɔgɔn quoi président ka président ka kuma sɔn ci la misaliya la ne bɛ bɔ Bangoni Jɛngɛnɛbugu la ka na Moribabugu yan mais n'a fɔra ko essence bɛ sɔrɔ 400 ne b'a san o i b'a san parce que n'o tɛ n'i ko i ka telimani ta Jɛngɛnɛbugu la ka n'a di Moribabugu la o yɔrɔ ka ca ni 400 voilà donc sutama tɛ ka sɔrɔ donc ne b'a ye jago de fana k'a san sisan 80 hali n'i ye gulo hali Samayɛra i ka kuma latigɛ tɛ samedi don ne yɛrɛ ye hali muso gulonnen sotarama na hali bɛɛ b'a sara comme e bɛ préférer ka président ka kuma sɔn ji la i b'a san parce que ale de bɛ se mago b'a la c'est pas dit normal hali 200
ni y'a kɛ 100 parce que produit 140 ani dɔrɔmɛ 5 de ayiwa 140 dɔrɔmɛ 5 ye fɛn min sɔrɔ o la ni y'o feere hali 100 i ye dɔɔni sɔrɔ o 20 litres la i y'o feere 400 i ye dɔɔni sɔrɔ a feere la min ma degun foyi mais produit prix 60 000 80 000 fo 90 000 à 20 litres biton ne bɛ ka ko ni ne autorité k'i jɔ hali bi quoi ne bɛ ka ɲɛ to n ta bɛɛ la maa o maa ye feere a feere maa n ko n y'a san n degunbaatɔ n y'a san nka n'a crise banna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ bagolo kan yan o tɛ wa ne yɛrɛ bɛna k'a fɔ ko bi mago bɛ wari la donc f'e k'a san o la ni ne m'aw di hali tɛ lamɛn baasi t'a la pour que ne mago kana sa n kɔni y'a san nka bɛɛ la ko tɛ a bɛ n kɔnɔ dɛ wa n bɛ k'i fɛn n'a ɲɛ ye ma faamu président o la waati b'a la ka taa sisan yɔrɔ misali du sensibilisation jumɛn b'i bolo san'an ka kɔrɔfɔ kuncɛ kɔrɔfɔ cogo la ka jɛmukan kuncɛ bon ma o misali daminɛ an ka autorité de la fɔlɔ u k'a lajɛ hali bi u bɛna ni convoi min ye semaine kɔnɔ ka dɔ fara a kan par exemple ni convoi kelen wulila n'o ye 200 camions ye o dugusajɛ u k'a essayer ka u ka taga ni vidéo ye mobili jɔlen do frontière la quoi mobili ba caman de jɔlen do frontière la min bɛ yen dɔrɔn ka taa escorter ka na n'a ye bon laban in na u ye attaque min kɛ mobili camion 39 de jenina o la bon o de ye zena crise yɛrɛ juguya kosɛbɛ parce que mobili minnu yɛrɛ jeninnen do sira la pour que an ka faama min ka bɔ yan ka se ka taa o mobili jeninen min yɛrɛ bɔ sira la fɔlɔ pour que kura min bɛ nale olu ka se ka tɛmɛ bon o bɛɛ bɛ taa ta o de ye nin crise yɛrɛ juguya kosɛbɛ parce que Sikaso frontière yɔrɔ in na ɲɔni k'u don Sikaso u ye attaque kɛ bon i se ka na ni kura ye ka sɔrɔ kɔrɔlen yɛrɛ bɛ sira la o kɛmɛ ka sira bare donc u bɛ taa k'o t'olu bɔ yen ka sɔrɔ ka na ni kura o de ye nin mɛn mais sɔrɔ dɔɔni donna bon n b'a dɔn ka bɔ sini ni sinikɛnɛ na dɔɔni bɛna bɔ crise la dɔɔni mais toujours an b'a ɲini an ka autorité fɛ u ka a lajɛ hali bi u bɛ baara la dɛ mais u ka dɔ fara effort kan donc pour que an ka se ka bɔ a kɔnɔ nɔgɔya la o de ye n ka kuma fɔlɔ ye ka adresse gouvernement na bon fɔlɔ filanan an jamanaden dama an bɔra k'o de fɔ sisan an k'a dɔn nin bɛ ban i yɛrɛ balima a bɛɛ ye maliyɛnw de ye an k'a lajɛ pour que gɛlɛya in an bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ a kɔnɔ cogo min na ni se bɛ min ye ka kɛ min ye dɔ bɛ yen nɔ ale bɛ telimani de boli sɔgɔmada joona nin fɛ ka segin 10 heures wagati ka na nasɔngɔ d'a muso ma bon n'a fɔra ale ka taa tile 3 kɛ essence ko aran na a ma nɔgɔn quoi donc an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka tila k'a ɲini a ko in bɛ ka kɛ sababu ye hali ka don baloko gɛlɛya bɛɛ la mɔgɔ dɔw bɛ ka commencer sisan hali balomafɛnw k'olu gɛlɛya donc olu fana ka sabali an ma se o niveau ma fɔlɔ ka a lajɛ ka hinɛ an ka hinɛ ɲɔgɔn na pour que an bɛ se ka bɔ nin kɔnɔ an ye min fana fɔ an bɛ segin o kan toujours ni i b'i ka bolimafɛn na ni mɔgɔ t'i kɔfɛ ou bien ni mɔgɔ t'i ka mobili kɔnɔ a ye mɔgɔ ta a ka mɔgɔ bila yɔrɔ la i mana pressé cogo cogo n'i ye mɔgɔ 2 ta k'ale bila a ka ca la i tɛ senna tagama juguya dɔn f'i yɛrɛ k'a kɛ voilà donc mɔgɔw ka ɲɔgɔn ma quoi ko bɛ kan dimi voilà ne taama kɛ tile fɛn na ka don a tile depuis alamisa don kɔnɔ min senna wa hali mɔgɔ tɛ n ta wa n y'a sɛbɛn ka bila bolo sanfɛ mɛ n ko message sɔrɔ o bɛɛ la maasi message ja senna tagama bɛ dɔw bɔ a la sanse bɛ sɔrɔ président voilà an bɛ kɔrɔfɔ sigi ma i ka kɔrɔfɔ kuncɛ kɔrɔfɔ tugu a la ka folikan labanw di an ka jɛmukan an k'o bila yan kosɛbɛ an y'a faamu donc an kɔni bɛ toujours an bɛ aw de fo aw minnu sɔnna ka an wele pour que an kana masala ni wagati na actualité min bɛ kan donc vraiment k'aw fo la k'aw wale ɲuman dɔn sabula a bɛ kɛ jamana de ye ola hali bi jamanadenw an ka bɛn an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma gɛlɛya wagati tɛ ɲɔgɔn labila wagati ye gɛlɛya wagati tɛ kɛlɛ ni fɔnkɔɲɔgɔnya wagati ye n'o ma dɔ fara gɛlɛya kan a tɛ fɛn bɔ a la mais n'an ye ɲɔgɔn dɛmɛ ka ɲɔgɔn tɔbɔtɔ a ka ca la gɛlɛya in bɛ tɛmɛ i komi n'a fɔ a ma deli ka kɛ donc an bɛ dugawu de kɛ an ka faamaw sécurité binankun kan ala ka sebaaya d'u ma ala k'u yɛrɛ dama bɛn ala ka jamanadenw yɛrɛ dama fana bɛn sabula n'an bɛnna a ka ca la siran bɛ ka kɛ fɛn fɛn ye o si tɛ kɛ donc an bɛ dugawu kɛ o de la ni ala sɔnna a ma ayiwa o diyara an ye ayiwa Samayira ne yɛrɛ bɛ n ka kɔrɔfɔ kuncɛ kumaw tugu la yaasa an ka bɔ jɛmukan kɔnɔ an bɛ fɔlɔ ka Yusuf Jane fo a ka déplacement na sɔgɔmada in na yaasa ka se ka na an ka
kuma nin parce que Samaira me wakati mina iko bi hali mami be courage soro kana an ka kuma nin kuma en ka ma no jamana konna ale be balla mu kana au be dizan yaro e santi literature et puis ka kla ka courage soro kana sigi ka adadu carburant ko la o mo ko soro mani bi o am président ere fo ko sebe ka fo yara biama olu yere ka laɲini minyi ko ina yara bi ala ko laɲini sabati barka da ka olu yere fana etaji firile amaro ka fo ni wati na geleya famba be olu yere fana ka na fara bita war do produit la atse ka se asiyoro la kana feri o geleya e ko sebe donc am ala dili ala ka geleya wuli ka bo malien be ka to ka kele na Samaira ame weli datuguni ka nyeshi jamana kono do ma ame o de fo ya no aw munu be a geleya la fa ni ka famu na o ma famu ka baraka ni hakili adola ami segen ko jugu anga dusubla anga baraka ni hakili ka fo wakati ko de do ni te éternel quoi ni me wakati ni kumuru ni ko de anga amne ni hakili na la sona ami boni ngono anga jamana nyemo ko wuli ka jola ambu fu ko sebe wuli ka joina ka fo alsa ala ku fanga si ka jamana kono dembe la jelen fu fen kun sigile no jabaran koron sanga ina ka se ga nyema dalika sogoma dunu jem kan fe ambu fu ku barkada ka fo nala mabasige sinina ala o irana o ni karbiran do ni soro la ka kesana fa ka mutu kono hakila ana na nyoko soro ya ka jam kan kura mana nyoko soro motion fu dinin jando ne tsega bokmana tangi nama chauffeur fu oche ni wakati na jamana mbulu de bulo wallahi teni tugu kofe chauffeur de be oche vraiment ka bon hakili mai ka don ko marfa kisabi nye kla do mawli kono kevitani taji fasola donc vraiment am chauffeur fu ko demaya fana fu vraiment alaka ajo uye quoi ala ku kishi ala ku la amina rabbi société damado fana be mulu fu no e an reka fenge mama libanais no ndc vraiment bi abasela na ce corridor mo na ngona tama ben ki se ke neti mo don ko ngono ko faso de njuge quoi et puis mo kana mo ko do kama ka ay se ka mo do de juge ka do gen ni quoi no kara yimi ki juge ali jugute abaki juge wani jugu do fana tuna juge enda bla parce que ya la goshi quoi neti faso de jugu don jamana ko no wakati na ko fam bale ani ko organiser bala drone be kana ni gela ni quoi no pétrole ni na na o chauffeur et station tigu a bekal ni de jamana dem se kala fiatu mais gela ti banko kono ko ame du ko ala ka ni manta très bien comme ça la rasul wasalim la kulati ne ko ni be nga wole da alibi tintigo munu beta station kono bon an zege mo bulo on te ka pris ba herela abano man na ka badala ko tante fen soro ya me sama ma ko ne ka purge ka ko im blakanya bete de na to do ko be ni mo ko kuma ofe na la so te o do ko ne bwana Samaira ya famu do ko ne bona de e na fro ko me klanya na ka shanya na yi man na to do be na kana ko be nyarami ya so ko te tina o ko ni mo ko kuma ofe be ne so ala so bu ni ka ko fa kunja ko se agata masina fo amedu ka ayi alibi alaka shijane kenada na alaka laba madana la ko yati amanga so bu mafu orba fo no siri memi mfoyi malislam ya nyama ba bilibili tamana ga bani memi mfoyi ni wati na bangwani e onga bilibili do ame chorba memi mfu ka do nyina fi alaka shijane kenada na alaka shijane kenada na alaka de ma bela jini ko mo fo no wati ka so ka bela jini fo maliko na ni maliko ka no wati na munu muzi meka nyima da shirifa de beja kanso fe nzera ga frani wanga bika beni bije mukanye aisu jani fo le kunya ma wele sega si babi okume inkere fe la ka bela jini fu ka fo Mohamed Kulubali ma fo ko sebe ani choroba si se bawade ofana ko isu terege ya jenywanye timka ko meka la jamu wala ko yati ka fo ka nyimo ko sofu haji Usman Sogori wati na beka jimkana ge na ka baraka nyoma bela jini ka tegani show fo dibla baraka law wu de ba to on ga baranke on fait RT bu ja ile Kulubali l'homme de minimana ama fo ko sebe ka wali et l'homme doit magir contre le stress l'angoisse et la nuit essence nyara matene check mbe présent essence tene check mbe le check moto kolongolo ne ganda bi kolongolo banana na la sera ola ka yaf mabala e fanda en fait bouxube kafo bla jine fo ka belo mado la bajige c'est beke jem kan ka 23h30 ka ta 30 chine ame kura mana la ma fola ko faranchi amina ya rabbi une desarade ka kenya ani lafiya sabati bela jile farkolo la akadi ko jugu Namibia garan baro be nyaga wa bela jile nyeda be wala wala mu ye lemi kabantoron bela jile me nisodia niko John Starire
mais aw ka kuma ka ca sa ne de ye star ye ne ka di wa n bɛ dumuniw timiya ne de ye lɛzara ye ne ka di denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛ tɛ k'aw to ne mini na a b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ aw yɛrɛ fɛ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa ne de don tomate concentré zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de sara n'aw ko dumuni sanuman caman a ye tobilikow la sanbalaɲɛw sugandi n'o ye zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ mali feereyɔrɔ bɛɛ zara ye nouveau soleil sarl ka produit dilannenw ye